npan fɔlɔ fili Dawuda ma, o nana tɛmɛ Dawuda kɛrɛfɛ ka na bin Dawuda kɛrɛfɛ. A jɔlen bɛ. A ye filanan fili, o binna. A ye sabanan fili, o binna. Naaninan filila, o binna. Dawuda ko baasi tɛ, ko e y'i ta kɛ. E tila kuma i dɔn ne yɛrɛ kan n ta n bɛ fɛn min fili ma, an k'o lajɛ fɔlɔ sani an ka npanw ta ɲɔgɔn fɛ. Npan bilennen b'a la denkɛ sa a ye dafɛrɛkɛ in a y'a munumunu a ko ayiwa a ko i kunkolo kɔrɔta ka sanfɛlaw lajɛ n'i y'i kunkolo kɔrɔta a ɲɛ bɛ dugawu munumunutɔ la a ko ninnu nalen b'i su kama dɔw de b'a munumunu ale yɛrɛ kunkolo bɛ ka munumunu a nɔfɛ a bɛ ka munumunu ni kunkolo bɛ ka munumunu a nɔfɛ n'a ko bisimila a y'a fili min kɛ a kɛra komi n'i ye fusée ci a nana jɔlen da ka fɛn nɛgɛfugula b'a kun na a ye nɛgɛfugula sɔgɔ ka kunkolo sɔgɔ ka kunkolo sɛmɛ tɛmɛ ka taa tɔn na nɛgɛfugula min bɛ yen k'o tɛmɛ ka taa bɔ ka taa maa 30 faga kɔfɛ maa 30 ale bin yɔrɔ min dɔw de boliba la ka na yɔrɔ bɛɛ a yɛrɛ ka npan dɔw de y'o de ta kafiriki ka npan a y'o ta k'i legelege n'a ye n'a y'a jigin a kan ka pan a y'a kunkolo cɛrɔ k'a tulo sɔgɔ sa ka juru don a la k'a ka sokɛ minɛ k'o fofo a nɔfɛ ka na ka na se Taluta sigilen ma a ko i ka fɛn filɛ kabini kɛlɛ ɲɛmɔgɔ fagara dɔrɔn to donna ji donna kafuru ka to na u bɛɛ kunjigi dalen b'ale dɔ kan o y'i kɛ ɲɔgɔn na u bɛ k'u faga fan bɛɛ fɛ ka ka fagalifɛn caman faga ka segin ka na u seginnen ka na sa ni Taluta ka fɛn b'a bolo npan o talen b'a bolo masakɛ sigilen bɛ komi masakɛ y'u kɔ so kɔnɔ ka taa sigiyɔrɔw labɛn dugu bɛɛ bɔra ka kunbɛnni kɛ ka kɛlɛdenw kunbɛn a taamana ka na masakɛ la ka na npan d'a ɲɛ kɔrɔ masakɛ y'a minɛ i kɔrɔ yɔrɔ bɛɛ k'a sigi a kɛrɛfɛ ka diɲɛ kɛ seere ye ko n ka masaya tila fila n ye tila kelen de d'aw ma n denmuso ka karisa bɛ yen n y'o d'a ma ale sara denmuso in bɛ diɲɛ ta kɛ denmuso ni muso y'o ye fanga bɛɛ dira nabila dawuda ma a kɛra kira ye fɛnɛ ka fara o kan ka kɛ masakɛ ye ka kɛ kira ye a fɔlɔla ale de la parce que a denw y'o tiɲɛ ta n'o ye Sulemani ye ala m'an bɛnna sababa ma o de kosɔn ala ko ni dugukolo an kɔni ne ni Badulayi ni Bajan Sila anw kɔni ye dɔ ye minnu ɲadara yan n'ala y'olu furan ka bɔ yen ka dɔ wɛrɛ fɔ o kɔ aa n ka cɛ tubabuw yadara yan olu o bali ka bɔ yen tubabu bali yɛrɛ ka bɔ yen dɔ fɔra a kɔ ayiwa goronkoro kɔ han olu olu ma kɛ k'a ɲa silamɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ ka fatiya ni sen kelen ta k'o konko olu bali yɛrɛ ka bɔ yen fatiya ni sen kelen ne tɛ mikoro dilanla ye o tigiw ɲini k'o f'u ye i bɛ k'i ka batoliya fɔ dɛ e de tɛ e e de tɛ e de tɛ ɛ ɛ Mɔdu Wage ka han ka fɛn tɛ e ye k'a d'i ma yan. O de kosɔn ala ko lawla difa'u llahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu Allahu akbar masa Allahu ta'ala zu fadli ala de ye surantiya dunge alal alamina danfɛnw kan tilka ne ka min f'i ye nin ye ayatullah nin de ye ala ka kabakow ye natluha anw masa b'o kisa kalan kɛ alayka e muhammadu ma an b'a kalan i ma ni tiɲɛ ye wa innaka i k'a dɔn e muhammadu laminal mursalina ye kiraw dɔ ye tilka n filɛ ka min f'i ye arusulu nin de ye kiraw ye sa an ye musa min f'i ye an ye Dawuda min f'i ye an ye Samuweli min f'i ye ninnu de ye kiraw ye fadalna ba'dahum anw masa ye kira in dɔ fisaya ala ba'din dɔ ka di ni makama caman ye minhum man maa bɛ kira ninnu na kallama Allahu ala kumana o tigilamaa fɛ ko Musa cogo wa rafa'a ba'dahum ala ye dɔ kiraw dɔ kɔrɔta darajatin daraja caman na ko Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ale fisaya ni kira bɛɛ ye a ka weleli kan o ye taa bɛɛ de ma kɛnɛwibaya dafara n'ale de ye a ka manton ka fisa manton bɛɛ ye mujiza caman dira ma kira ka manton ka fisa manton bɛɛ ye o tɛmɛnen kɔ mujiza caman dira ma wa atayna Isa anw masa ye nabila Isa sɔn ibn Maryama min ye Mariyama den ye al-bayyinati an y'a sɔrɔ dalilu jɛlenw na wa ayyadnahu anw ye Isa sɛbɛntiya bi ruhil qudusi ni saniya ka nin ye walau sha'a Allah n'a kun ye Ala ja ma qatala alladhina maaw kun na ɲɔgɔn faga min ba'dihim Isa tɛmɛnen min ba'di kira ninnu tɛmɛnen kɔ min ba'di ma fɛn tɛmɛnen kɔ ja'atuhum al-bayyinatu dalilu jɛlen nalen kɔ f'u ma walakin nka sa ikhtalafu maaw fɔra ɲɔgɔn kɔ kɛra ni Ala ka diyaɲɛ ye faminhum man maa bɛ maaw la n'o ye kiraw nɔfɛmɔgɔw ye amana o limaniya o sabatira a ka limaniya kan wa minhum man maa bɛ kiraw nɔfɛmɔgɔw la kafara maa min kafiriyara walau sha'a Allah komi nasaraw kafiriya cogo nabila Isa tɛmɛnen kɔ walau sha Allah n'a kun ye Ala ja ma qatalu wallahi kira nɔfɛmɔgɔw kun na kɛlɛ walakin Allah Allahu taala yafalu ma Ala bɛ fɛn de wele yurid n'a ye fɛn min laɲini n'a ko a b'i bɛn sababa ma a nali bɛ so la a b'o kɛ Ala m'an bɛnna sababa ma n'a ko a b'i malo a b'i malo Ala m'an bisira o ma ya ayyuhalladhina ya aw mɔgɔw amanu maa minnu limaniyara anfiqu aw ka saraka bɔ mimma nafolo la razaqnakum masa y'aw garisɛgɛ nafolo min na min qabli an a ye jaga bɔ ka kɔn ya'tiya yawmun yawmun don nali ɲɛ la bay'un maboli tɛ fihi don min na wala khullatun teriya tɛ don min na wala shafa'atun sɔrɔdon tɛ don min na wal kafiruna kafiru olu tigitigi Az-zalimun. olu ka yɛrɛ kuntɔɲɔnbaw ye Allah jamanakan masa la ilaha basi ma kɛ illa wa huwa barakani Allahu taala ye al-hayyu ale de ye masa ɲɛnama ye al-qayyum ale de dɔli min n'a ka danfɛnw ka ko lali ye la ta'khudhuhu sinatun jinkɔn tɛ Ala minɛ wala nawmun sunɔgɔ t'a minɛ lahu ma fɛn bɛɛ lajɛlen ye Ala ta ye fi fɛn samawati bɛɛ sankolo wolonwula la wa fɛn ye Ala ta ye fil ardi fɛn bɛɛ dugumakolo wolonwula la man dha alladhi e jeni don yashfa'u n'o bɛ se ka sɔrɔdonni kɛ Ala yɔrɔ illa bi-idhnihi fo n'a kɛra ni Ala ka jɛ ye dɔw bɛ nin ta ko Ala ko man dali yashfa'u indahu illa bi-idhnihi illa bi-idhnihi ale u ɲin'o kɔ Ala y'a fɔ an ye suratul jinni kɔnɔ ko alimul ghaibi wa la yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin illa istisna a ko Ala de bɛ ko dogolen dɔn a tɛ maa si ye ka ko dogolen kan fo mɔgɔ min n'a yɛrɛ jɛnna n'o ye o tuma a jɛnna ni Ala kira ta ye a jɛnna ni kira ta ye kira ka manton ye parce que a fɔra mun de ko radiyallahu anhum wa radu anhu n'o fɔra dɔrɔn illa man irtada i b'o kɔnɔ waliw b'a f'i ma sisan karisa kana taa nin kɛ kana taa nin kɛ kana taa nin yɔrɔ in na ten bɔrɔ k'i kana taa o tɛ fɛn ye dɛ kana taa dɔrɔn n'a sɔrɔ Ala y'i da kuranjara ma han i tɛ taa walima n'a sɔrɔ a dalen bɛ k'i bɛ taa sɛgɛn fɛn min b'i sɔrɔ i bɛ taa i bɛ ɲinɛ i bɛ taa don la sɔnna halwa bɔra mɔsiden dɔ tun b'an fɛ yan a ko karisa kana taa sugu dɔ bi dɛ k'a kana taa sugu dɔ bi dɛ ale sigilen bɛ ale ɲinɛ dɔɔnin na fo ka taa bila sira k'a bɛ taa fɛn dɔ san dabadani na la dɔ ka yɔrɔ in na a y'a sɔrɔ o tɛ yen dabadani ye sugu caman tɛ yen o n'a don bitigi kɔnɔ jɔnniw bɛ yen u bɛ jɔnniw feere u bɛ k'o lajɛ ko dɔ ye jɔnni suɲɛ o sɛnɛfɔlɔ minnu bɛ yen k'olu tuguma n'u ye k'u minɛ u taara ni cɛ a ye kalo wɔɔrɔ de ye kaso la a ma min a ma bɔ ala k'o fɔ de k'i kana taa nin kɛ kana taa sugu dɔ ala kira b'a kɛ ko jɔn ala ka jɔn ɲɛnamaw bɛ o b'a kɛ Moto y'i bin, a bɛ ten de. Allahu akbar. Ala bɛ fɛn dɔn. Fɛn min bɛ danfɛnw ɲɛ kuntilenna la, a bɛ fɛn dɔn. Fɛn min b'u kɔfɛ, danfɛnw tɛ lamelekeli kɛ ni foyi den kelen ye. Kabini Ala ka dɔnniya fɛnw na, illa bima, fo n'a kɛra fɛn min ye, n'a ye Ala ja k'u ladɔnniya min na. Ala ka kurusi yiriwa tɛmɛnen bɛ sankolo 7 kan, a yiriwa tɛmɛnen dugumakolo 7 kan. Wa hifdhuhuma, sankolo 7 fila ni dugumakolo 7 fila tangani, la yaqudu ala tɔɔrɔ. Ala alaliyu, ale masa kɔrɔtalen ye, masaba don. Bon, nin de ye ayatal kursi ye. Ayatal kursi hadisa caman nana min bɛ aya in sumasiya fɔ. Maa tɛ se k'a bɛɛ kɛ, an tɛ se k'a bɛɛ fɔ aw ye. Min kɔni bɛ fɔ aw ye donc an y'a fɔ ko n'i bɛ bɔ ka taa dugu kɔnɔ, n'i k'i sara Ala la, i ka tila i k'i ka tanga ɲini a fɛ. N'i b'a fɛ ka taa dugu kɔnɔ, n'i jɔ i ka bulon kɔnɔ, i bɛ ayatal kursi kalan i ka bulon kɔnɔ. Ala, ne y'a ayatal kursi in kalan, e k'a kɛ ne tangana ye, i ka ne asiri n'a ye, n ka taa ka n'i bɔra, o y'i assurance kɔnɔ. I kila ka tɛ walo k'a fɔ dɔw bɛ taa wari minɛ ka na di i somɔgɔw ma i salen kɔ, foyi t'i sɔrɔ. An ka diɲɛ assuré, e assurélen sa dalen bɛ, i bɛ sa fɛnɛ, u t'a la wari wɛrɛ di. Nka n'i yɛrɛ bila nin kɔnɔ, a y'a lamɛn dɛ, cɛ ni muso bɛɛ, n'i bɛ bɔ i ka so dɔrɔn, i b'i sara Ala la, i ka arakan 2 seli ni wagati dancɛ wagati don. Dancɛ wagati bɛ daminɛ sisan kabini 7 heures mana se, waduwa seli wagati sera. Ni 7 heures, o b'a sɔrɔ tile sera, i bɛ ka waduwa seli walima n'i bɔtɔ don o la, arakan 2 seli. Ni arakan 2 seli, i mana tila i sigi nɔ la, i bɛ fatiha kalan siɲɛ 2 k'a ɲini Ala fɛ a k'i sɔn. I bɛna bɔ, i bɛna na bulon kɔnɔ, i b'i jɔ, i b'a ayatal kursi kalan i ka bulon kɔnɔ. Inna wala yaudu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Ni i b'a mun i ɲɛ la, i bɛ bɔ, i bɛ taa, i ɲuman bɛ taa, i bɛ tanga, i bɛ fɛn sɔrɔ, i bɛ segin ka na. Don o don ni hakili ma bɔ, don o don ni hakili ma bɔ, i bɛ so kɔnɔ, o tɔgɔ b'a d'i ma. O nin kɔrɔbɔlen, nin kɔni ye nin ye fɛn ye min lakodɔnnen don Ala jɔnw bolo. Allahu akbar. Ayi kuma ma bolo. I tɛ fana. Awɔ, n'i bɛna i den ka so ka sunɔgɔ, i bɛ ayatal kursi kalan i yɛrɛ i ka so kɔnɔna, du min b'i kɛrɛfɛ, i ka so kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ, i b'a bɛɛ don a kɔnɔ. N'i y'o don a kɔnɔ, o bɛɛ kisilen y'o ye. Bɔn, a y'o faamuya la, min bɛ du min kun ye min la, o fana bɛ kisi. Du min kun b'i la, o bɛ kisi n'a ye. Wa huwa al-aliyyu, ko n'i y'a jate, a bɛ bɛn Abdulayi Mahamudu jate ma, a bɛ bɛn 158 ma. O la dɔrɔn. O huwa al-aliyyu, o bɛ fana ye dɔw ma. I b'a ayatal kursi kɛ 158 na. I bɛ jate la, i bɛ tila ka Abdulayi Mahamudu fana to o fana hakɛ la. Ni maa min n'i ka balo hami b'i la, i ka balo n'a hami b'i la, i bɛ ayatal kursi kala 158. Amila Mahamudu yɛrɛ, i b'o kɛ 158. N'i tilar'o la, i b'a ɲini Ala fɛ i ka balo, Ala k'a nɔgɔya i ye. N'o kɛra, i tɛ dɛsɛ i ka balo la fiyewu. Ala tɔgɔ 5 fɛnɛ. Allahu Alhayyu Ayyu Qayyum Aliyu Aliyu. الله لا إله إلا هو الحي القيوم العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم العلي العظيم. كمان بدو قالوا ثلاثة أهو نكون دوين كلام ولا أهو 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 آه مجيبك كتبتي آه آه أهو أبانا نكون دوين كلام ولا I b'a kursi tigɛ komi an delila k'a fɔ a b'a tigɛ k'a i b'a tigɛ fɔ ɲɔgɔn na. Allah b'a fɔ alif lam lam hay lam alif lam alif lam alif hay i b'a bɛɛ tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na n'i y'a tigɛ siɲɛ 7 i bɛ ngunjɛ ɲini k'o k'a nasi la i bɛ ngunjɛ foroki k'o k'a la a tigilama bɛ to k'a min n'a bɛ to k'a min dɔrɔn a bɛ kɛnɛya. O ayatul kursi ni mun tani 7 de b'a kɔnɔ u b'a sɔrɔ siɲɛ 7 7 ye ko a min mun bɛ kɔnɔ bonya ka i tila k'i ka mɔgɔ fɛn min ɲini k'o don n'o wɔrɔ i bɛ ko dun nasi ye i bɛ su bɛɛ b'a kan tan seli a kan kelen o kelen i b'a ayatul kursi siɲɛ 17 k'a la o bɛ taa bɛɛ jate ma n'a 170 ma awɔ n'i y'o kɛ n'i ye min y'a la i yɛrɛ t'a dɔn ko o de y'i ka fatugu y'i bolo ala k'a nɔgɔya n'a ye awɔ ne y'o de fɔ dɛ sɛlɛbagatɔ kɔni niyɔrɔ tɛ yen sɛlɛbagatɔ niyɔrɔ tɛ ala yɔrɔ. Allahu akbar la ikraha karabali tɛ fi diinɛ donni na qad tabayyana ar-rushdu baati kanan sira bangena ka bɔ filibagantanya la mɔgɔ o mɔgɔ ni kafiriyara ni sɛtanɛ ye ni limaniyara ni Alahu taala ye baati o tigilama ye minɛni kɛ ni farajuru ye min fugalen bɛ k'a mɔ keli tɛ la juru tɛ min na n'o ye kɔrɔnjuru ye Allahu taala sami'un ala ye mɛnni masa ye dɔnni masaw ni jɔnw ka lahalaw ye ala waliyul ladina ala ye maaw dɛmɛbaga ye amanu limaniyara walekum salam dɔ fɔ an ye dalibu o de y'i ka wɔrɔli ye waw waw 16 b'a kɔnɔ n'i ko ka mɔgɔ karaba awɔ komi n bɛ t'o kɛ e bakilikɛ in karaba cogo min i b'a sɛbɛn siɲɛ 16 16 na i b'o waw u kɔnɔ bonya ka i tɔgɔ sɛbɛn i yɛrɛ tɔgɔ wa a tigi tɔgɔ wa e min bɛ mɔgɔ ɲini i b'i tɔgɔ sɛbɛn fɔlɔ kɔnɔ a tɔ 15 i bɛna taa maa min karabali ɲini i b'o tɔgɔ sɛbɛn a tɔ kɔnɔ a ta gosi k'a siɲɛ 16 ka sigiyɔrɔma 16 i ka taa wa aleykum salaam. Allahu akbar ayatul kursi wawu 16 de b'a kɔnɔ i b'a sɛbɛn siɲɛ 16 16 na wawu fɔlɔ i b'o bonya k'i tɛgɛ don o kɔnɔ a wawu tɔw i b'olu bonya i bɛ taa min kama i b'a o tigi tɔgɔ don o kɔnɔ n'i y'o kɛ i bɛ o sɛbɛn bila i bolo i bɛ seli i b'a ayatul kursi kalan siɲɛ 16 siɲɛ sigiyɔrɔma 16 n'i y'o kɛ dɔrɔn k'a tigilamaa ɲini ala b'a karifa i ye hali ni ko k'a k'a ni d'i ma k'a b'a ni d'i ma Allahu akbar Allahu kamanagan masa waliyul ladina ale de ye maaw dɛmɛbaga ye amanu maa minnu limaniyara yukhrijuhum ala b'olu bɔ mina zulumati Kafiriya dibifɛnw na ka taa limaniya nɔɔrɔ ma. Maa minnu n'olu kafiriyara, olu dɛmɛbaaw ataagutu ni sɛdanaw ye, sɛdanaw k'olu labɔ mina nɔɔrɔ, limaniya nɔɔrɔ kɔnɔ, ka taa kafiriya ni jahiliya dibifin ma. Olu jamakulu, olu de ye jahanama ye, olu tigitigi olu dumuni don fiya jahanama kɔnɔ wa. Yali ma filɛli kɛ wa? Ila lezi, ka taa maa ma, Ibrahima, maa min nabila Ibrahima sɔsɔli ɲɔgɔnya Ibrahima ma la, a ma nabila Ibrahima sɔsɔ dɔwɛrɛ kosɔn ko fɔ Ala ye masaya d'ale ma. Mun kosɔn? I waati min ni nabila Ibrahima ko, a ko nabila Ibrahima, a ko e bɛ ka anw wele ka taa i ka Ala min ma, i ka Ala ye jumɛn ye? Ala nabila Ibrahima ko, ne ma, ale de ye masa ye, o ye ale de bɛ maa ɲɛnamaya, a bɛ mɔgɔ fɔ, a bɛ ni di la k'i ɲɛnamaya, a bɛ ni sama ka bɔ i la k'i faga. Dangaden ko ko ne yɛrɛ, o ye ne yɛrɛ bɛ maa ɲɛnamaya, ne bɛ maa faga. O yɔrɔ ba, a ye kasolamɔgɔ fila wele minnu kun kan ka faga. Fɔlɔ ko kɔnɔna moriw, aw kɛlen ma ko taa e bilara k'a ye nin faga, o y'o faga. Nabila Ibrahima y'a dɔn sa ko jahili don. Ko nin tɛ ko ye, ne ka nin nin ma, ne ko ka nin de don la. A ko e b'o min fɔ, Ala ye nin don dɔ la e ɲɛna wa? Ala de fɔ nabila Ibrahima ye. An bɛna se Ibrahima ye ka ɲini Ala fɛ yɔrɔ min, Ala baara min kɛ, an bɛna se a dalilu de ye nin ye. Komi Ibrahima y'a dɔn, a y'a dɔn ko jahili don, ni jahili bɛ kuma, ka n'a to a ka sira girin ye. Ibrahima y'a to lɛkɔrɔ, Ala ko cogo di? Nabila Ibrahima ko, Ibrahima ko, ne kan bɛ Alahu taala min ma, yaati, o bɛna bi shamsi, tile, a bɛ tile bɔ kɔrɔn fɛ. E dangaden in kana biya ni tile mɛ ka tile bɔ tilebi fɛ. Maa maaw talen tora kafara, maa min kafiriyara, baatu de ye, baatu de ye ka i maaw ta i jɔlen ka to ba ko, an b'a fɔ ko denkuru donna la, denkuru, denkuru de ye maaw baatu ye. O de kosɔn Ala tɔgɔ de b'a ko asmaul bahata, asmaul bahata. N'i y'o bila adamaden bɛ denkuru de don a la, a tɛ se ka foyi. Bon, a maaw talen tora ten. Ala ko cogo di? والله تعالى لا يهدي القوم على دموكنا ما من غير يتوين باوي وما يميل كم ما توا ما من تمنا أتمنى دولة آيات دوين دوين بينهم أتنقلوا كان أتكلم يكندو وجمندو يو نارا بيننا ما يلقى هذه من دوينا بعد موتها دوين سلم فيه. Ne ye Ozeru de ye, Ozeru na hɔn, ale tun bɛ jɔnya la, bɛ kadiri cilen, a nalen ka bɔ jɔnya la, a na dugu karilen sɔrɔ k'a da. A ko Ala bɛ se ka nin ɲɛnamaya cogo di? A y'o fɔ yɔrɔ min, Ala ale yɛrɛ faga o yɔrɔ bɛɛ k'a sigi. A ye san 100 kɛ. San 100 tɛmɛnen kɔ, Ala nana ɲɛnamaya mako sa, a bɛna dugu bɛ ɲɛnamaya cogo min, a bɛ o cogo yira a la. Masaw ta Ala k'a ma jeli jeli don, ne y'o sigi yan nɔ. A ko yoma, ne tile kelen ne sigi yan, walima tile dɔ. Masaw ta Ala ko o kuma bila labi i sigira yan san 100 ye, o de sigi yan. E ka filɛli kɛ, i ka toro dumuni min b'i bolo, a lajɛ. I ka raisin bisilen min b'i bolo, n'o y'i ka mini ji ye, o lajɛ, o lajɛ. O ma yɛlɛma, o ma yɛlɛma fiyewu. Toro ye san 100 kɛ, a b'a cogo la, ntumu ma don a la. Raisin ji dagani falen b'a la, a sigilen bɛ, kalakala ma bin a la, a ma yɛlɛma ka bɔ a cogo la. Mɛnɛ ma don a la. La ilaha illallah. Mɛnɛ bɛ ko dɔn koyi. E adamaden de ma ko dɔn. Mɛnɛ bɛ ko dɔn, e adamaden de ma ko dɔn. N'i y'i ka di sigi sisan, i y'i bolo ka ko li wakili sultani. N'i ye masakɛ ka wakilu ta ye, n'i y'o kɛ, di mɔgɔ tɛ bin a la. Ngolongoloba tɛ don a la, mɛnɛmɛnɛ tɛna don a la. Allahu akbar, an ka taa. وانظر E ka filɛli kɛ إلى حمارك ka t'i ka fali ma. ولنجعلك An bɛn'i kɛ آية kabako ye linnasi, maaw ye alikiyama ko nin kan. وانظر A ye fali lajɛ, fali kolokuru jalan de dalen bɛ, kolo jɛlen bɛ f'a bɛ yeleku yeleku ala nugu fɛ. Ala ko cogo di? وانظر E ka filɛli kɛ إلى العظام ka taa i kolo ka fali kolokuru ma كيف cogo min nusiruha, n'an bɛna a kuru fɛ i ɲɛna. ثم O tɛmɛnen kɔ, an نكسوها bɛna a fɛrɛya bɔ laamani sogo la. فلما O yɔrɔ bɛɛ, a ye fali lajɛ, yamaru dira, kolokuru yɛrɛ yɛrɛ la ɲɔgɔn kan ka dafa tuma min, ka kunkolo ni fɛn bɛɛ dafa, a y'a sɔrɔ su ɛ ɛ sogo ɛ ɛ ɛ waramisɛnnin ye kolo ta yɔrɔ yɔrɔ, a bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ. Wara ye kolo kolo dun, a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ. O bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tuma min, kolo kɛra ka fɛrɛ bɔ ye maana, a wulila k'i jɔ a kulo la. Fali wulila k'i jɔ ka kulo falama. فلما Mana min tabayyana, ni bangeni kɛra lahu Uzairu ye, قال Uzairu ko: alamu, ne b'a dɔn أن الله k'a fɔ Alahu taala Qadiru. qadiru, ala ye se masa ye Ala kulli shay'in. ɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan. E ka wagati ko suma. قال إبراهيم Ne nabila Ibrahima ko ربي a ko ya ma أرني e ka ne yira ni ɲɔgɔn ye Kayfa cogo min to ye mawta, ni bɛ su ɲɛnamaya. قال Ɔhɔn. Ɔhɔn. Han? Ɔhɔn. Ɔhɔn. Ni denmisɛn minnu bɛ yen n'u hakili ka gɛlɛn, i y'a faamuya, n'u hakili ka gɛlɛn, i bɛ nɔnɔ kɛnɛ ka taa ayatal kursi ka n'a bila nin kadori in na, i b'o sɛbɛn siɲɛ 8 nɔnɔ kɛnɛ la. I bɛ tila di, i b'a sɛbɛn diji fɛn la siɲɛ 8, o ye di ta ye. I bɛ nɔnɔ kɛnɛ ta ko a dama k'o k'a dama buteli kɔnɔ, i bɛ di ta ko k'a k'a dama buteli kɔnɔ. Tile fɛ, i bɛ nɔnɔ kɛnɛ ta d'a ma, su fɛ, i bɛ di ta d'a ma, a hakili bɛ diya. Allahu akbar. قال وإذ وإذا وقت ما قال وإذا وقت قسما قال إبراهيم، نبي إبراهيم ko ربي ya ma أرني e ka ne yira ni ɲɔgɔn ye cogo min to ye mawta, di su sara, i b'a ɲɛnamaya cogo min, o yira n na. قال Masaw taala ko a ma: awalam tu'min, yɛrɛ i ma limaniya n'a ye wa? قال Nabilayi Ibrahima ko: bala, limaniyara n'a ye, walakin n ka sa ليطمئن n y'a ɲini de k'o kɛ mun kosɔn, dusukun ka se ka maafaguya n'a ye. قال Sini maa ɲɛ dara fɛn kan, o maafaguya ka bɔ dusukun kan ka tɛmɛ fɔli ta kan. Namuru ye kuma a ɲininkali min fɔlɔ, ala y'o k'e ɲɛna wa? Ala ye maa ɲɛnama e ɲɛna wa? O de y'a to a ye ɲini ala fɛ. Allahu akbar. قال Masaw taala ko nabilayi Ibrahima ma: وخذ أربعة e ka naani minɛ Min mina tayiri, kabini kɔnɔ la. فصرهن Fasuruhunna, i k'olu kafo ilayika ka t'i ma, a sogo tigɛ tigɛ, i ka siw bɔ bɔ, ka siw ɲagami ɲɔgɔn na, ka sogo bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na. ثم O tɛmɛnen kɔ, اجعل juzu'an, e ka ton kɛ Ala kulli jabalin. Kulu kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan منهن kabini kɔrɔ sogo kɔrɔ tigɛlen ninnu sogo la. ثم O tɛmɛnen kɔ, i ادعوهن ka kɔnɔ ninnu wele. يأتينك N'o kɛra, kɔnɔ ninnu bɛ n'i ma saya teliyala. واعلم O yɔrɔ bɛɛ, a ye bɔ minɛ, a ye dugamasakɔrɔ minɛ, a ye kaa minɛ, a ye dununkɔrɔ minɛ. Nin fɛn naani, ala ye fɛn dɔ don ninnu na, ni dun la o tɛ fɛn tɔ la. A y'u minɛ min kɛ, a y'a bɛɛ faga ka kunkolo da kɛrɛfɛ, k'a sogo ɲɔgɔn na, ka si bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na. A tora sa a kɛrɛfɛ, kulu minnu bɛ yen, a bɛna dɔ to nin kan, a bɛ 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 siw kɛ o cogo la. Tuma min n'a y'o dafa, a ye ala k'a ka kunkolo minɛ, a ye kunkolo minɛ, kunkolo ni kan min ye sa, patɔrɔn y'a f'a ye. Ne tun b'o dɔn. Diɲɛ kɛmɛ k'o ye kan jumɛn ye? A y'i jɔ, a y'u wele min kɛ, hawla wala quwwata illa. A jɔlen, kunkolo fila bɛ nin na, kunkolo fila bɛ nin na, bolo bɛ ka lamaga lamaga lamaga, sogo bɛ ka pan pan. Jate i kunkolo sɛgɛrɛ min mana se min ma, n'o o sawuraya dafara, o b'i kunkolo tufa ka bɔ bolo k'a gasi kɛ. Ala jɔn, walayi maa tɛ Ala dɔn komi sufiw. Ni nkalon da yɛrɛ na sufiya tɛ dɛ. N'a ye fɛn min ye, i bɛ da o de la. Abulayi, i ye fɛn min ye, i bɛ da o de la. Parce que fɛn bɛ yen, i t'a fɔ fɛnɛ yɛrɛ. Ayi, dɔw tɛ fɔ. An ka taa. E k'a dɔn anala ka fɔ Alahu taala azizun, Ala ye yakalaboli masa ye, foyi tɛ Ala dɛsɛ. Hakimun, a ka basi a ka kiiri bɛnnen don a ka baaraw rɔ. Maaw misali yunfikuna amwalahum, maa minnu b'u ka nafolo saraka Ala ko sira fɛ, kamasali habatin, a bɛ komi ɲɔkisɛ kelen, ɲɔkisɛ kelen ye foni kɛ ɲɔkuru 7 la, ɲɔkuru in kelen kelen bɛɛ la, mi'atu habatin, ɲɔkisɛ kɛmɛ kɛmɛ b'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. Alahu taala yudaa'ifu, Ala bɛ jidili kɛ liman maa ye, ni maa min y'a jɛ, a bɛ fɛn jidi ye min ka ca ka tɛmɛ ɲɔkuru 700 kan. Ala waasi'un, ale ka hinɛ kɔnɔ fɛrɛlen don. Alimun, dɔnni masa don, maa ye maa min ni jidi ka kan. Maa minnu b'u ka nafolo saraka di Ala ko sira fɛ, o tɛmɛnen kɔ, u tɛ fɛn nɔ don, u ye fɛn min saraka, u t'o nɔ don mannan ni kunnadali ye, u t'a a nɔ don ni nɛni ye. O tigilamaaw ka baraji dafalen b'u ye, u ma yɔrɔ wala khawfun, siran ma kɛ alayhim olu kan, olu yɛrɛ fɛnɛ ma kɛ yahzanun lahara don. Kɔrɔfɔ min ye kuma ɲuman ye k'o fɔ delilikɛla ye k'a lasegin n'o ye, ani yafa ko maghfiratun, a ye delili daminɛ k'a fɔ karisa ya Ala maa ni sɔnna yafa ma, a k'a dabila joona, o da ka o ka fisa min sadakatin ka tɛmɛ saraka kan ni kunnadali ni tɔɔrɔ ye min nɔfɛ. O cɛkɔrɔba i bɛ se ka baara kɛ ni bɛna bɔ an bolo ma a fasani ninnu, n'i y'o kɛ dɔrɔn i y'i ka baara bara ye jeni a tiɲɛ. Allahu akbar. Ala ghaniyyun, Ala ye masa kaarilen ye ka bɔ jɔnw ka saraka ma, masa muɲunen don tuma min n'a ye yan ka taa yaakaru ka alikiyama don kɔnɔ. Ya aw mɔgɔw, maa minnu limaniyara, la tubtilu sadaqatikum, a kana ka saraka bɔlenw baraji tiɲɛ ni kunnadali ye, wala ani tɔɔrɔ ni nɛni ye, i n'a fɔ maa ka saraka bɔcogo, maa min b'a ka nafolo saraka maaw ka yɛrɛ yira kosɔn, a tigi limaniyalen tɛ bilahi ni Alahu taala ye, a limani tɛ ni don ye ni ye don laban ye. A tigilamaa ka saraka bɔ misali kamasali safwani, n'a bɛ komi kulufɛnɛnenba misali, ni maa min taara buguri kɛ kulufɛnɛnen kan, ni sanjiba nana bugurijɛ in sɔrɔ kulu fɛnɛnen sanfɛ, a ye kulu in to salisa, a nugulen b'a cogo la. I taara i ka sɛgɛbugu tigɛ la, i ye sɛgɛbugu tigɛ tuma i y'a nana n'a ye ka na kɛ kulu fɛnɛnen dɔ kan, ko n bɛ taa so, n bɛ taa minɛnw ta ka na, sanji fɔr'i kɔ, hali i t'i yɛrɛ tɔɔrɔ ka taa, i b'a dɔn i tɛ taa foyi sɔrɔ yen. A ye sɛgɛbugu bɔ waati de b'a la, an yɛrɛ fɛ yan o, a waati de b'a la, n'o waati dɔ tɛmɛna a t'a bɔ bilen dɛ. Samiya bɔ don n'a ka sɔrɔ samiya ma se, o de ye sɛgɛbugu tuma ye. Allahu akbar. Olu fanga tɛ se foyi kan mimma, kabini fɛn na u ye fɛn min baara. Ala la yahdi qawma, Ala tɛ maaw kana maa minnu kɛra kafiru ya t'u ka baara ɲɛ u bolo. Maaw misali, maa minnu b'u ka nafolo saraka Alahu taala jɛ jaati ɲini kosɔn ani sabatili kosɔn, kabini u ɲini u dalen b'a la ko Ala bɛna baraji d'u ma, olu misali ni min ka kan a bɛ komi nakɔforo misali ni maa min taara i ka nakɔforo sigi tindin sanfɛ ni sanjiba nana nakɔforo in sɔrɔ yen ni nakɔforo in ye a den di siɲɛ fila kan ka min di siɲɛ kelen a y'o ɲɔgɔn fila di n'i y'i ka nakɔ bila tindin jan sanfɛ ni sanjiba ma sɔrɔ sanmusunin kɔni b'a sɔrɔ o a kosɛbɛ ni i sigilen bɛ mɔgɔ minnu ka foro bɛ kulu sanfɛ ni samiya fɛ i bɛ sanji dɔ kabakisɛ dɔw ye kulu fanfɛla la o bɛ ka ji jigin o tɛ se ma ye foro minnu bɛ yen olu bɛ ɲɛ o de sababu la. Allahu akbar Allahu ta'ala ala yeli masa ye bima ni fɛn ye ta'maluna bɛ fɛn min baara ne b'aw ɲininka yala aw sɔ kelen b'a kanu wa nakɔ foro ka kɛ i fɛ nakɔ foro in bɛɛ ye tamaruw ye a bɛɛ ye rezɛnjiw ye kɔkolo bɛ boli nakɔ foro ninnu jukɔrɔ lahu a b'a tigilama ye nakɔ foro in kɔnɔ yiriden kelen kelen bɛɛ lajɛlen b'a ye kabini diɲɛ yiriden kelen kelen bɛɛ lajɛlen o bɛɛ dɔ b'a ye foro in kɔnɔ a dun y'a sɔrɔ nakɔ dilanla in yɛrɛ si kɔrɔbayara ka ban denw b'a fɛ a o den minnu ye denmisɛnnin lafolo ye olu ma se baara ye fɔlɔ ni fiɲɛ ka na o tigilamaa ka nakɔ foro in sɔrɔ tasuma bɛ fiɲɛ min na ka nakɔ foro in jeni o ka di jeni ye a fɔ cogo do n'i bɛ ko kɛ a kɛ ala kosɔn n'i y'a kɛ ala kosɔn o tɛ laban i bolo n'i ye ko kɛ diɲɛ kosɔn a tɛ laban dɛ diɲɛ foyi tɛ laban ala ko de bɛ laban n'i ye maa fila ye u bɛ ɲɔgɔn fɛ kelen ka baara kɛra ala ko ye kelen ta ye diɲɛ ko in ka sa diɲɛtigi in ta sɔrɔba b'a la ala ko tigi in ta sɔrɔ t'o la i sigi sɔrɔ bɛna laban ala ko tigi in de bolo nin de ye ala ta cogo ye Allahu akbar ala bɛ kabako bange aw ye nin cogo in de la a dɔrɔ aw an bɛ se ka aw miiri ya aw mɔgɔw maa minnu limaniyara aw ka saraka bɔ kabini fɛn na cɛ ɲuman na an mana baara min kɛ a ye nafolo min sɔrɔ nafolo sanuma a ye jaga bɔ o de la a ka jaga bɔ nafolo la anw masa ye fɛn min bɔ aw ye minal ardi kabini dugukolo la n'o ye ɲɔ ni yiridenw ye juguma aw kan'o kɛrɛkɛrɛ minnu kabini a ka jagaw la n'a ka sɛnɛkɛɲɔw la n'a b'o de kɛ jaga ye aw yɛrɛ ma kɛ biakhidhi n'a y'o minɛbaga ye juru kunkɔrɔ la an tɔgɔmidu fo n'a ye ɲɛtugu ala dɔw n'u ka jaga bɔ tuma sera wari kolon u b'o de ta bon ka sɔrɔ n'a nana ni mɔgɔ nana d'i ma u b'a fɔ ko cɛ e ka nin komi n y'a dɔn dɔwɛrɛ t'i bolo nin tɛ nin minɛ koyi i b'o fɔ fɛn fɛn na ka n'o kɛ jaga ye i b'a fɔ ɲɔ ɲɔ ma aa cɛ ni dɔwɛrɛ tun bɛ yen n tɛ nin minɛ i ka n'o kɛ jaga ye n tamaruden nin n'i b'o kɛ jaga ye i b'a fɔ fɛn fɛn ma mɔgɔ bolo ko aa cɛ nin tamaruden in bɛ nin ka tiɲɛ i ka n'o kɛ jaga ye Allahu akbar aw k'a dɔn k'a fɔ Allahu ta'ala ala ye masa kaarilen ye kanu masa dɔ seitanɛ a b'aw baabali alifakira fantanya b'aw ni alajɛ asiranya fantanya ɲɛ a b'aw yamaru ni kojugu kɛli ye n'o ye bakiliya ye ala dun ya'idukum ala bɛ layidu t'aw ye yafa la ka bɔ ale yɔrɔ n'i ye jaga bɔ a b'i ka jurumu yafa a bɛ fisamantiya fɛnɛ sangaya talen ba ye n'i jaga bɔ a bɛ dɔ fara a bɛ nafolo jidi o ni maa nana ka nafolo jaga d'i ma n'a fɔ karisa ka jaga don i b'a minɛ i bɛ dugawu kɛ i b'a fɔ ko min kɛra ɲinan jaga ye wari i ye wari min jaga bɔ ɲinan ala ma tɔɔrɔ san wɛrɛ ka kɛ san wɛrɛ ta jaga ye. Ayi o tɛ dɛ jaga bɔra wari min na o kɛ kɛ san wɛrɛ ta jaga ye i b'o dugawu k'a ye. Allahu akbar ala waasi'un al dɛgɛ hinɛ kɔnɔ fɛrɛlen don dɔnni masa don man ala bɛ dɔnni di maa ma ni maa min a di ni maa ma n'o y'a diya mɔgɔ o mɔgɔ N'o ye dɔɔnin d'i ma k'a tun y'o tigilama sɔn khayran hɛrɛ la kasiran hɛrɛ min n'o ka ca maa si tɛ waajuli minɛ illa ulul albabi fo n'a kɛra hakilima dunkew ye. Dɔnni ye jumɛn ye, hikima ye jumɛn ye, o ye ɲɔgɔn sɔsɔ a la. Dɔw ko kuranɛ don, dɔw ko ko ale de ye ilimu nafiw ye, o de ye kumaw la sababama ye. Kɔrɔfɔ caman nana. Dɔw ko hikima ko nɔgɔɲumanya don, dɔw ko hikima ka kuranɛ kiiriw dɔn, dɔw ko hikima ka kuranɛ faamuya, dɔw ko hikima i ka fɔta n'i ka baarakɛta ka bɛn, dɔw ko hikima k'o ye diinɛ faamuya ye, dɔw ko hikima ye ko ala ɲɛ siranya don, dɔw ko kuranɛ don. Waalaikum salam. Yu'til hikmata man yasha. Aha. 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 Mhm. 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 Ah, dayo. Allah. Aha. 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 Yu'til hikmata man yasha. Wa man yu'ta al-hikma faqad utiya khayran kaseera. Ako wa ma yadhakkaru illa ulul albab. A bɛ dɔ ye. A ko a bɛ karamɔgɔ min fɛ, ale kun hakili ka go. N'a kun ye sugunin tilancɛ sɛbɛn, a b'a kalan siɲɛ 200. A bɛ se ka kasɔrɔ a ma se ka fosi. I y'a faamuya? A karamɔgɔ nana d'a ma, n'o ye Demba Santara ye, Ala k'a lahinɛ. O k'a k'a sɛbɛn siɲɛ 700. A b'a daminɛ dɔgɔkun kelen k'a kan, ntɛnɛn n'a bɛ ntɛnɛn, tarata, araba, alamisa, juma, sibiri, dimanche, ntɛnɛn, dimanche. O tile 7 don o don a b'a sɛbɛn k'a min. A ko a b'a la ko sɔnna ma Alahu yɛrɛ nana ma sugo la ka na f'a ye. A y'a fɔ a ye min kɛ, ale y'a durusi, ale y'a min tuma min na, fɛn o fɛn n'ale y'a kalan siɲɛ 3 a b'i durusi. Awɔ. O don Ala sago, an sɔrɔ ya b'a la. A ye kuran durusi, a ma sɛgɛn bilen a la. Ala m'an bɛrɛ sɔrɔ ma. Allahu akbar. Bon, y'a dɔn, Alimami Shafi'i ko. Ayiwa, yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikma faqad utiya khayran kaseeran. Quraysh tɛ fɛn wage i b'a sɛbɛn k'a bila Quraysh ɲɛ ten, n'a na b'a bila, i b'a kɛ nasi ye ka bila Quraysh ɲɛ. Bari la i ko k'o sɛbɛn ka tugu k'a bila o ɲɛ. Allahu akbar. Alimami Fasi Shafi'i ko إذا لم يزد علم الفتى قلبه هدى وسيراته عدلا وأخلاقه حسنا فبشره أن الله أولاه نقمة ينكل بها من قبل من عابد الوثنى. أقول فلان إذا توني نامي بسكون جيري كنانا أمي قال لا على جيت لني الله أمي جو جيري الله إذا فاتك لما يكون بلو بسيراما ودوني مغاز هنا وتفلق قوية غدا سنة جيو بطلو يا غدا دوني فاكا كان نديما دوني فاكا إبلا كنيا سراكا دوني فاكا جوغو نيما نديما نو يجي دروني تدون مغاي. الله أكبر. وما فهمي أنفقتم ناو سلامو يفهم النفقات من نفقة سرق لا أو نذرتم والمن يفهم من دفر انت من نذر من دفر ان الناي الدفا فإن الله كاد الله تعالى يعلمه كلامه وما من أنصار مولد المولى للظالمين يرتون موي صدقات سلامه سرق منه نابو لبنا يا دكنك فنيما هي فنشينا نو يسرق كنك عندي وإن تخفوها دوكادي وتؤتوها نيادي الفقراء وانتهما دوكادي خير ودهير لكم أويه ونكفر هم بينينجي كبوما من سيئاتكم كبنا غجوبا دورني سرق بوليه والله على sa khabirun ala ye dugulen ye ni fɛn ye ta'maluna bɛ fɛn min baara laysa hudahum maaw bɛɛ kɛra ni ma kɛ alayka n'o wajibiyalen bɛ Muhamadu kan nka Alahu taala yahdi man ala bɛ maa de kana yasha'u ni maa min kɛra ni y'a diya fɛn min tunfiquna n'aw y'o nafaka di kabini hɛrɛ la an bɛ saraka min bɔ a b'a k'a yɛrɛ kun de ye i bɛ saraka min bɔ i b'a k'i yɛrɛ de ye wama fɛn min wama tunfiquna ka taa tɛ b'a ka foyi saraka illa ibtigha'a wajhi llahi b'a kɛ Alahu taala diɲɛ jaati ɲini kosɔn fɛn min n'aw y'o nafaka ci kabini hɛrɛ la yuwaffa b'o sara dafa ilaykum ka d'aw ma alhalama aw la tuzlamuna aw t'aw tɔɲɔ dɛ lilfuqara saraka bɛ di fantanw de ma fantan minnu usiru maa minnu y'u yɛrɛ ko gosi ala ka diinɛ kɔrɔtali sira fɛ la yastati'una maa minnu fanga tɛ se taama la dugukolo kan k'u bɛ taa jago kɛ jahili b'u bisigiya aghniya ka bɔ nafolotigiw don mina ta'afufi ala n'u ka yɛrɛ sɔminɛ kosɔn n bɛ ka kuma e yɛrɛ min fɛ e yɛrɛ b'u dɔn bisimahum n'u ka taamasiyɛnw ye nasa fantan minnu tɛ maaw deli ilhafan fiyewu ilhafan fiyewu fantan minnu tɛ maaw deli olu de tanukan ye nin ye fantan kan ka doli dɛmɛ saraka kan ka doli dɛmɛ han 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 ilhafan u tɛ maaw deli fiyewu yɛrɛ de fiyewu hada fɛn min n'aw y'o nafaka di kabini hɛrɛ la y'a dɔn Alahu taala alimu ala ye dɔnni masa ye bihi n'o ye maa minnu b'u ka nafolo nafaka di su fɛ tile fɛ gundo la ani kɛnɛ kan falahum ajruhum ka baraji dafalen b'u ye u ma yɔrɔ wala khawfun siran ma kɛ alayhim olu kan olu yɛrɛ ma kɛ yahzanuna n'u bɛ fujunu fiyewu maa minnu ya'kuluna riba maa minnu bɛ riba nafolo dun olu tɛ se ka wuli ka b'u kaburu kɔnɔ fa mana kɛ maa ka wuli cogo ɲɔgɔn ye jinɛ sɛtanaw bɛ maa min bɔ k'i bin ni de minal masi kabini kirikirimasiyɛn la ni lahala in jiginni riba dunnaw kan yala i y'a kun dɔn wa bari riba dunnaw olu ko innamal bay'u ko sanni feere yɛrɛ fa ni riba bɛɛ ye kelen ye o ja b'an kunna sa 1000 don marchandise la i bɛna feere a bɛ kɛ 2000 ye sani k'a ko ye 2000 minɛ dɔ bolo 1000 dɔ ma k'a sara i 2000 dɔrɔn. N'a jiginna ŋɔnɔ fɛ dɔrɔn sun bɛ tiɲɛ ni ɲɛdimi fura n'a kɛra ɲɛ kan n'a jiginni ŋɔnɔ kɔrɔ dɔrɔn sun tiɲɛna a dun bɛ jigin o tuma a ka fura kɛli a ka su kɔrɔ walima a ka sun to yen fɔlɔ san'a ka kɛnɛya bon dɔw de bɛ yen n'a fɔra u k'u ka sun bila ne san bi jeli nin ye ne ma tile kelen min o tɛ i ka kɛnɛ ye n'i banana ala ko k'ale ye binni dɛgɛ ye ala ko yuridu lahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra a tigilama i bɛ fura n'a sɔrɔ tilefɛ fura kɛli ni wajibi don n'a tɛ se ka ɲɛ fiyewu f'a ka kɛ tile fɛ a wagati bila fɔlɔ ni sunkalo banna i b'a sara. Allahu akbar. Allahu ta'ala ye sanni feere daga. Riba nafolo a y'o haramuya. O de kosɔn mɔgɔ min ni waajuli kan sera maa min ma ka i ma yɔrɔ k'a fɔ riba ye nafolo ye riba nafolo ye k'o ye haramu don. Fantaha i farala a la. Fɛn b'i ye salaba min tɛmɛn'o i b'o dun jurumu t'i kan o la. O tigilama b'a ko ɲɛ ilallah o bɛ ka taa Allahu ta'ala de ma mɔgɔ min sa n'i seginna ka taa riba nafolo dunni ma halisa olu jamakulu olu ye jahanama dunkew ye olu tigitigi olu de dumuni don jahanama kɔnɔ. Silamɛw a ye lamɛn kosɛbɛ dɛ ala ko cogo di yamhaqullahu riba riba nafolo ala b'a barika sama ka bɔ a la pewu. Riba nafolo n'i y'a lajɛ maa maa bɛ wari ta banki la ka baara kɛ a bɛɛ la laban ye fantanya ye a bɛɛ laban ye fantanya ye parce que i bɛ wari min ta barika samara ka bɔ a la. Allahu akbar. Saraka wala b'o lamɔ o tigilamaa ye k'o jidi. Ala la yuhibbu kulla kaffarin. Fitiri wale jugu kelen kelen bɛ maa minnu ko k'i bɛ riba ta ala t'o tigilamaa kanu. Parce que ni maa min kɛra jurumutɔ ye ni riba nafolo dunni ye. I k'a dɔn maa minnu n'olu limaniyara n'u ye baara kɛ baara ɲumanw na wa aqamu sala u ye seli jɔ wa atawu zakata u ye jaga di lahum ajruhum olu sara b'u ye o ma yɔrɔ wala khawfun siran ma kɛ alayhim olu kan olu yɛrɛ ma kɛ yahzanuna n'u bɛ fɔ ɲɔgɔn alikiyama don inna alladhina amanu tan bɛ kuranɛ kɔnɔ an y'a daminɛ bi nin ye fɔlɔ ye sa n'a tan dafara tuma an b'o fɔ aw ye a ta in kɔni tafsir daminɛ tuma an fɛ minnu b'a kan k'a kɛ don o don a dɔw ni tɔgɔ kura bɛ na a ta ni kura bɛ na n'a ta dafara n'i y'a sɛbɛn k'a kɛ sɛbɛnden ye k'a di muso ma muso kɔnɔma n'a y'a min han n'i y'a ta sɛbɛn k'a di muso kɔnɔma ma n'a y'a min a ka ca la den bɛ kɛ cɛ ye kelen a filanan n'a b'a min den tɛ kɛ jɔn kunnango ye o tɛmɛnen kɔ a tɛ kɛ maa terejugu ye yɔrɔ maa dɔw bɛ yen terejuguya de b'u o n'a b'u bolo den tɛ kɛ terejugu ye fiyewu o ye sɔrɔ han han ɛɛ sanu ni wari tɛ o i ko ero de ero ye biye bolo ye sefa yɛrɛ ye biye bolo ye sariyatigiw fɛ yen sanu ni wari ko in de ka gɛlɛn i y'a faamu o fanga tɛ ɲɔgɔn ye ma fanga bɛ ɲɔgɔn ye ɔ sanu dun han n'an b'o de ma o a t'e bolo a b'ale de bolo ni sanu ni wari tɛ ni sanu ni wari don kuma bɛ k'o kan dɔnnibaaw yɛrɛ ma sɔn ka kuma sanu ni biye bolo in kan kosɛbɛ n'o tɛ an kɔrɔ maju ye lahala dɔw y'a la n'o kɔni kun kɛra a riba ko tun bɛ dɔgɔya nka sɔrɔ y'u ma kuma kan an yɛrɛ b'a ma kuma kan an ka taa ya mɔgɔw maa minnu limaniyara taqullah a ye siran ala ɲɛ a ka fɛn ye k'a to yen baqiya fɛn min n'o tora kabini riba nafolo la n'aw kɛra mu'minina mu'minu ye ya ayyuha alladhina amanu taqullah fana wolonwula bɛ kuranɛ kɔnɔ inna alladhina ye tan ye nin ye wolonwula ye o wolonwula min bɛ kuranɛ kɔnɔ nin de bɛ ka adamaden jogojuguw ka jogojugu juguya basi awɔ o bɛ di moridenw ma minnu mago b'a la u bɛna o sɔrɔ yen n'a y'o sɔrɔ yen i ka dɔɔnin sara don ni min minɛ ala k'a dun a minɛ k'a dun a tigi jogo bɛ ɲa Allahu akbar n'aw kɛra mu'minina mu'minu ye a fɔra k'a ka riba nafolo ye k'a to yen n'aw ma sɔn k'a to yen aw ka ladɔnniyali kɛ bi harbin ni kɛlɛ ye min Allah kɛlɛ min bɛ wala yɔrɔ ani kɛlɛ min bɛ wala kira yɔrɔ wa in tubtum n'aw tubira ru'usu amwalikum a ka nafolo kun kɔni y'aw ta ye a tɛ maaw tɔɲɔ wala tuzlamuna maaw fana t'aw tɔɲɔ i ye juru don maa min na n'a tigilamaa kɛra gɛlɛya dunge ye naziratun ɲɛnafilɛli don ila maysaratin ka taa nɔgɔya waati ma nin ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i ka n'a ka juru b'a la n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya b'a kan i k'a ɲɛnafilɛ n'i y'a ɲɛnafilɛ alikiyama don ala b'i ɲɛnafilɛ ɔ n'a y'o kɛ i b'o to kotigi ma i b'o to kotigi ma n'o ye Alahu taala ye parce que n'i ma se o la i bɛ taa n'a ye fanga la o b'i ka wari segin ma o ye halala ɲinini ye baasi si t'o la Allahu akbar n'i ka juru bɛ maa la n'a y'a sara k'a tigilamaa ma khayrun o de hɛrɛlen bɛ lakum aw ye n'aw kɛra ta'lamuna n'a b'o dɔn ko hɛrɛlema y'o de kɛ sa ani na hadisa la ala kira ko man anzara mu'siran aw wada'a anhu adallahu Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu maa maa ni i ka jurumantigi bɛ gɛlɛya b'a kan i y'a ɲɛnafilɛ f'a ka taa sɔrɔ walima i ye dɔ bin ka bɔ juru la a ye a ko n'i y'o kɛ alikiyama don ala bɛ sigi lafi suma kɔrɔ muslim ye nin hadisa bɔ wattaqu silamɛw ka siran yawman don ɲɛ turja'una o b'aw segin don min na ilallahi ka taa Allahu ta'ala ma nin de ye kuranɛ aya laban ye jiginni na aya si ma jigin nin kɔfɛ aya si ma jigin nin kɔfɛ dɔw ko ko alikiyama alikiyama ko tɛ adamaden sa sa don don e bɛ sa don min e delilen bɛ kilimasɛriw ni matilaw ni nɛgɛliw daliw de la kunkɔrɔdonnaw e bɛna sa k'e ta ka bɔ i ka delilafɛn cɛrɔ ka taa ka bɔ kaburu bɔgɔ o bɛ n'i da bɔgɔ de kan min yɛrɛ bɛ ka fisa dɔɔnin min somɔgɔw min somɔgɔw ye cɛncɛn da kaburu kɔnɔ a ɲɛ k'i da o kan i b'a da ani minnu bɛ da ɲɔgɔn ye i b'a da olu kan yen n'olu bɛ ɲɔgɔn ye o ye dugumɛnɛw i bɛna da olu de kan n'o bɛ ɲɔgɔn kan ye u bɛna tila ka biriki biri da la ko fiɲɛ maa min b'i fɛ o de b'a k'u ka fiɲɛ bɔ fiɲɛ donko bɛɛ nɔrɔ o de ye maa min yɛrɛ b'i fɛ a kɛra an ka siraw don nin ye o don fɛn min yeli ma ko ba la i bɛna ye n'o ye mɛlɛkɛli mɔti ye i b'a ye o don Allahu akbar o tɛmɛnen kɔ u bɛ ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen dafa fɛn na kasabat a ye min baara ni hɛrɛ don a sara dafalen bɛ d'i ma ni tɔɔrɔ don a sara dafalen bɛ d'i ma danfɛnw la yuzlamuna u t'u tɔɲɔ dɛ ya aw mɔgɔw amanu maa minnu limaniyara maa min tadayantum n'a bɛ juru ta ni ɲɔgɔn cɛ ni juru ye ka taa tijali ma min kɛra tɔgɔwale fɛn ye faktubu a ye juru in sɛbɛn silamɛw nin ye ladilikan de ye k'a fɔ bɛɛ ye pour que i ka nafolo ka kisi tiɲɛni ma namarali ma maa maa n'i sara ka sɔrɔ i dara dɔ la ko karisa ne dalen b'a la mais i ka juru b'a la n'i ma fɛn fɔ maa ye n'i sara a tigi bɛna fɔ k'ale ka juru dɔ b'i la i ka juru bɛ min na olu k'a fɔ ko a k'a fɔ k'e ka juru b'a la a bɛna de k'ale ka juru dɔ b'i la nin kɛra cɛ dɔ taara hiji la taara hiji la cɛ kibaruya tununna u n'a fɔ k'a sara u ye san kelen sigi ka san fila sigi ka san saba sigi a ma ye u bɛna a ka nafolo tila u ye ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ maa min ka juru b'a la a terikɛ dɔ bɛ yen nɔ k'ale ka juru b'a la ko jila y'o fɔ u y'o wari sara wari saralen kɔ ka ban pewu don la su bɛɛ don la sani asalamu aleykum ne fɔlɔ y'i dayɛlɛ k'a lajɛ ko nin ye su wulilen ye o y'i kun dɔ fɔlɔ minnu b'a a dɔn n'a nali ka di o dɔw girinna ka bɔ ka wuluwulu da so fara denw aa nafa ye k'i sara f'i muso kun donna forojɛ la ka bɔ ayiwa i ka nafolo i ka tiɲɛ kun tilara an ye ɲininkali kɛ karisa nana so a ka juru kun b'i la a ko jeni ko karisa ko karisa ayiwa ko ka taa wele ka na u taara cɛ wele ka na n'a sigi a sigilen ayiwa ko ka segin kuma kan ko ka segin kuma kan a ko karisa k'e ka juru bɛ ne la ne bɛ taa don min ne ka jeli b'e la ne bɛ taa don min ne ka jeli b'e la a ma ne ka juru b'a la o de kosɔn adamaden si danaya tɛ maa ka wariko la hali a b'an bɛ fɔlɔ sisan an ka waati in na du mɔgɔ bɛ to k'a fɔ a ɲininkali ka kɛ dɔw wulila k'i jɔ dɔrɔn k'a fɔ ko ale ka juru bɛ sabagatɔ la k'ale ka 40,000 b'o la bon komi sabagatɔ a cɛ bɛ yen cɛ b'a dɔn balimaw b'a dɔn u ko karisa ne bɛ karisa min dɔn a tɛ juru ta maa fɛ a tɛ juru ta fiyewu a tɛ juru ta fiyewu o ye cɛ wele ka taa fɔnkisɛli la ka taa koro min kɛ a ko ko wala ko jɔn la k'a ka juru t'a la koyi k'ale ka juru t'a la koyi komi k'u ko ko ne maa min ka juru b'a la k'ale ko ko n ye tan sɔrɔ n bɛ se ka wari sɔrɔ ka dun a yɛrɛ ko ten. Awɔ. Allahu akbar. Allahu akbar. Ni sɛbɛnni bɛ kɛ ni sɛbɛnni bɛ kɛ o tɛ kɛ dɛ Allah an ka taa sɛbɛnni b'a ka sɛbɛnni kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ a k'a sɛbɛn ni tilennenya ye sɛbɛnni b'a ka ni ban an ye kutuba ni ma k'a tɛ sɛbɛnni ɲɛ i n'a fɔ cogo min allamahullah ala ale ladɔnniya bari a kutubu sɛbɛnni b'a ka sɛbɛnni kɛ ladi maa ka kita juru sɛbɛn in kalan habu juru bɛ maa min kan na a ka siran ala ɲɛ rabbahu amadu Kana foyi nagasi minnu juru in na ni maa kɛra juru bɛ maa min kan na a kɛra naloma ye wala maa laafilen don a tɛ se ka kalan tɛ se ka k'a ye n'a b'o faamuya walima a fanga tɛ se an yumilla huwa ale yɛrɛ ka kalan kɛ falyumlil waliyuhu a ka waliyu ka kalan kɛ ni tilennenya ye aw ka seerew bɔ a ka juruko la seere fila min rijalikum kabini a ka cɛw la ni seere fila ye ma se ka kɛ rajulayni ni cɛ fila ye cɛ kelen ka sɔrɔ wa imra'atani ani muso fila n'o seereyara kabini maaw la taridawuna aw bɛ jɛ ni maa minnu ye kabini seere olu de bɛ kɛ seere ye muso kɛkun ye fila ye ni kelen ye n'o filila ihdahuma tɔ kelen na hakili lajiginni kɛ lukhra tɔ kelen dɔ in na seerew kan'i ban tuma min don n'u y'u wele ka taa seereya dili ma o kana aw silamɛw kana nɛgɛboli kɛ k'a fɔ a tɛ juru sɛbɛn in sɛbɛn sagiran juru in kɛra dɔgɔmani ye wa walima a kɛra juruba ye ka taa ci jali ma sɛbɛnni a o de tilennen bɛ Alahu taala ye o de jɔlen bɛ seerew ka seereya dili ye o de ka surun an la tartabu kaba tɛna siga fo ni jago de kɛra sa a kɛra don kɛra munumunu.